Alhamdulillah, suma alhamdulillah. Kofa amna fayda do ti mo mo fayda jmeniro adama de mumbe ni no mo balagalla ni chaman ke ko konnana bon me fera mo fi dro amna fayda wili baldo di mo bana ko kunga nala sura ma ani sura ko kunga toujours nyore fo mo yana ngo doni ngatiba doni bi dusukun ni ka kewale mo mumbe ni no ko bana gelande bila je dotro furo beke ka dese ka karamo baro beke kulla min daw bina ni dimo fi sabilillah balma ke balam so ataki ki yara de menaye ibina jumende ke bi jido de ke ver kono o bien bolni kono ba gari dakoro e bi se solomuna jije e ko chien wolo vlage ya fam allahumma salli fa ni bi sala chien wolo vlage ka fi jina ya fam ko fe clause brabi nasi ibo kala chien saba ni muso ou bien ni chien saba ni muso chien nani clause brabi nasi o kelen fana do chien saba ni ni muso chien nani o kofe bana mumbila hamna ko fo iga jifi iga tugola ni muso iga tugala klen nani ni iga tugala kle saba o mana ga jiya bana jugo ala be tanga ka bomo siga control la fiyo o doni be na korobo telephone na me mo furaga jila ku de telephone na adile fila kanuba mo bi mo ka video nta ka partage ka da adama do mo ka sika na fasora la o ko fa amina jumende de sisa ko wa ni do mina ka di ni do mo ko eski ko doni ko ko bisaka ga no nga bisaka ga nga ni mina ka de emo fo era ka do folo eski emina ni mine tiaga wa bien galoka parce que kuma bo o tugo de la doni min tito filani mo sikana ta ka baga make ni do mono duila e bi se ka mono bi yera la o bien ni ka mo do bolla na ta ka fo ki bi baga mo mo to ni kunga la min dawti na doni ndo kama ya fam e jija dron mo mo be no ni ko do temna nyo che e bulunga ni ja sereni tulu do ta dron si tulu do ta dron ka gere dakoro ya fam e ba fo tu bismillah bilisi fienda aga so fienda ta ka ta bela ka yana ka se bela mo bela fiena bela tigi fiena ala ka karsa nyef la be fie ka bo dien tebe mo bi ala ka karsa nyef la be fie ka bo dien muso be mo ake plisi itege kono ya fam ake plisi itege kono nala ni kira sona me ka tigi to ko fala ni tiede mi na ke muso to ko wele chien nani ni muso de bina ke te to ko wele chien sa be ka munya no ki jija al na kala telephone ni ga appel video ka se ka nyogo ya fam ou bien ki jija aka se ka nyogo na yi nyogo na nye dala nyogo ka na la sono ni jabe mbo ko kono e bino do o ko fe na ina tigera tu nyogo ka ki ta oro do la min da bina mun di mo dro chefan kilen ta dro badra no jigi sodi na le bi ti fla kele fla o ke plaisir c'est fa encadron ika chefani iki nya tuki ki bolo daka ika hame fani atigi jigiya sorali kani fe hami daka ika ta chefani ti siraka chefani jija iki sendaka sawara bi sena isenda aji no kadron ika do sokono ni do na sokono iki sigi kala makono nala sonamo amana ke jiya wo kono jigiya la e ba kibara me wa bi kila ka sigi imatuguni bon oye a doni mon be nogaya bolo mo ni mo ba kile ke ana kile saba kela la min daw kongo privé la mbi mo duru doro ne tala te duru muso duru ni enta privé la ba di mo jije ka ke kile saba atigla mo be sege mo ta kana tala fiyo mino ga kado bi ni so jale abonné chamani muso ma bela jele ni mo ba contact la 00223 75 0033 45 ala kan sababa be